Balimao Anyokma, très urgent. Bien dimanche 19 janvier 2025. Balimao Amboraka, information tellement d'ostro, ko Niger armée de flets, ka marfatigi chama de mine, keleme ka bidon de keka moblu fa, kubeta di terrorisme, Nigeria. Maliens, ameno imaginer aula rapidement, Niger armée boraka victoire badeke. AES qui nous connaît, ça va, tout va très bien maintenant au sein de l'armée, au sein des armées de l'AES. Et puis, Maliens, on a une solution de faux. Solution mi, n'a utilisé, ou y terroriste de bané, peu, Maliens, bella de partager, c'est très important. Maintenant, la situation pour c'est vous les politologues d'opinion. Il y en a d'autres qu'on a, maintenant, il y a aoula, ma djougou kata Nigeria, abadon, chaque fois, n'a pas kou qu'elle est jamana dans les bourgs soit. Maintenant, Dado ou Korok Ketchoula, Anga Djanga Niger armée ka victoire la défolo. Et le ravitaillement en carburant des groupes armés, une opération ciblée a été menée en milieu de semaine. Les efforts de RTS se sont également étendus à la lutte contre la criminalité transfrontalière. Au sud de Douchi, un véhicule transportant une dizaine de bidons de 25 litres de carburant destinés à des bandes criminelles a été intercepté. Provenant du nord et se dirigeant vers le Nigeria, le véhicule a été saisi, bien que les occupants aient pris la fuite. Voilà, Abela Djele ni sande. Mobili dode fallait mais essentiel. Kabeta di terrorisme en Nigeria. Ouye mobili mine, mamunu kume mobili nkono mugo bolla. Ote kelenye, anga flana fana de. Niger armée de Nigeria, ambe flana fana boka ira aula. Et le ravitaillement en carburant des groupes armés, une opération ciblée a été menée en milieu de semaine aux abords du village de Dambo. Cette intervention a permis l'interception de près de 1500 litres d'essence conditionnés dans des bidons de 25 litres. Cette saisie illustre la détermination des forces à couper les circuits d'approvisionnement qui alimentent les activités illicites et menacent la sécurité de la région. Dans le nord du... 1500 litres de carburant. Ça veut dire qu'au cas ravitaillement de Bekatere. Au cas ravitaillement de Bekatere. Pour Malion, Abela de l'ennemi fin Bela de l'Isam. Amena surprise kuma do fo nyana 100. Mais yananga do oyorola. Yananga do surprise kuma namba nyini ambalema munu. Malien munu me France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka warchi no yala. Abe Senwave application téléchargée. Na Senwave application téléchargée mo kungolon borna bo digitora semaine borna ko 16 code promo. Aba sebe borna ko urgent ne to de ko urgent ne ka code promo to de ko urgent. Na urgent de dro 10 euros bina ka compte kono ya retay. O ko fa baga bank information be do ka Senwave application kondana. Aw so mo me malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun. Abolu ka orange numéro enregistré ka téléphone kan to ko mbuga carte na war tuma Senwave do wa sur place. Warchuko flata drome klisra warchuko flana sabana bada abe 1,99 € de sara 2 € keme fla dro nkanu me mogo la beka Senwave application télécharger akane ka fenge fana du ne ga kor promoteur de ko urgent malion anga do information to konana samno yaro sisa ambela jele yaye Mali Burkina Niger nanye majugu gen ube boli kata dugu do la Maliens ni proposition de semaine, Maliens ni Burkina Faso, Nigeria, bella de l'Ingalame. Voilà ce que c'est. Et Nigeria chef d'état-major, Niger chef d'état-major, Ani Bénin chef d'état-major, Ani Burkina, Ani Mali ni Burkina, Ani Tchad, Maliens Boko Haram be frontière la Moumé Nigeria ni Lac Tchad Fanabe ou Jamana Sabade be ka Lac Tchad partagé nyongabulu. Niger sera sous, Nigeria sera sous, Tchad sera sous, Bénin sera sous. Olo bela jelen ka wuli, ka ukuka avion na wuli, kuka char koba na wuli, ki inyesi ni terroriste nunuma. Ou mogonou te dorebo, ni jamana beka ka armée déployée qui kono djea. A ben alana krachamba bampeu. Malien, obiseka kewa ou otseka ke. C'est des questions que je pose en tant que politologue. Ne pas c'est faisable. Parce que dans les sièges, bien kalangina, c'est n'allait bien kalaka ou bien kalaka, c'est des Maliens. Armée mbe Nigeria. Nigeria armée, au kachan dugu jamana kele mogodo ye kumarola. Kaye, kompoko aram de keleme ka Nigeria dese ka joa sen flaka. Ni Nigeria kono jelendo.
le temps donne raison à Général Tchani. Ali Mogo Mounou Menana, ou ka femme Menana, ou Kume Kata Nigeria, ou Menana Srala. Ni Nigeria sona, ani Niger armée ka baraka konan jeliya la. Bénin armée, Niger armée, Burkina Faso armée, Mali armée. Olu bela jelen ki teke ni nyogoma. Wallahi Malion 24 heures ou 48 heures. Ou ye Boko Haram ka ko bané. Pew, ça c'est du côté du Nigeria. Angana Algérie. Algérie qui connaît à Mali. Algérie qui a la frontière fermée. Kaka surasu bla la frontière là. Mali fana kaka surasu la bo. Terrorisme be Algérie Mali frontière de ke beku bunte. Malion tile fla ou ya ko bani. Malien bela jele nya tien fle bela jele nya ko. Mali ni Algérie ka communiquer ko bo ante fe ku ye yere di. Malion ni ya ye an be ka men kele na parce que do de be ka aglan. Nanye terrorisme be faga dugu were de be mun bu bismillah. An kono jelen te ñoy 100%. Wallahi billahi na yan kono jelen ñoy. Amogo te kata jamana were soros. Amogo te kata édition no fait en ce moment. Amogo te kata français no fait en ce moment. Amogo te kata machine no fait. Na yan kono jelen ñoy ka an be kan teke di ñogoma am bi se ka nunu kale. Am be obligé kata édition no fait parce que ni ini mogo do be kala na bulu na semoro ka ifra ni semoro do. Do ba fo francitara munam ameta irisu be ande ube ya pion parce que ani mo munu be kella ani otane be kella mo munu be ka kella otane do ne mbo fayana bo awni ala che ay kointa ka danya korotro Boko Haram u file Nigeria de to o yoro do ne no fana c'est là mo munu be kan kella terroriste groupe mu be kan kella atila fo ko bu dogo de ube woro mina yoro doni yere di fana don quoi ay Nigeria kaw ni nga Boko Haram be woro na ba woro do muno tata kele neti o tsaka donné kungolo kono quoi. Je me rappelle bien la Tchad où jamana saba de ba partager Nigeria et fait Tchad. Bon ni jamana armée saba ni armée beki kono jeanyo yesa ana kono jeanyo yam beka wuli kanunu kela ko re ka bashien kele yala obise ka kewo bo tsaka ke wala biseka ka do de banimbe et puis mena segere do fana fo onyina muna makoroni Nigeria kadi Macron ya ka formation de ke Nigeria Francis président Emmanuel Macron a kume Nigeria o ay barake Nigeria ka teme Macron ya ka ima ya Macron be anglais me ya Macron ya ka anglais à part Nigeria de si je ne me trompe pas Macron me Nigeria do de o la to français be kana nu ka bazu ye Nigeria. Mais Nigeria autorité mo be ngina kuma kele ne ko garde Biafra la ngo farasi de nananui Malien men kale Allahu Taala wallahi do de te fe kele ngaban farasi kele ndere an kerefe dugu do be billahi tallahi ni donu ka frontière ko ki beta majuku kele o ba fi ki wa ni terroriste gang na bolla ka do Algérie ni afa ba ko Algérie ka do fa ni Niger kaw do na Nigeria territoire ka dongo do ko beta Boko Haram kele no mu kolosi Nigeria ba fa ko u yuga fengeke Nigeria ni Tchad kele ngelen kele la wati do la Tchad kumbe bo fuka territoire ka kata Boko Haram bunte fo Nigeria territoire kono u yake kele do de kono dialente kele na c'est pour cela on a préparé kele kama kele mumbe janya ni aye souvent ne ba fonga vidéo la moni kele be tanta mogo chawante ka famia c'est-à-dire ou nanyo gen quoi ou betu kalfa oro de boula quoi ne pays foré ka boukoro mais je vous donne un exemple et de mamana ko ke la e a gushi nere ya kado den nok mene ka classique on ou me fait ka furu chero ma avocate chefe a faye a ba gen me ka exemple de doma de a fa o e deni ba gen ka deni re gen kon deni ma songa furu kale deni di furu no kon deni ma songa ne ka wol deni kundo c'est fait en 99 2000 ne ko me ka deni kala o e deni ba aya ba gen faye ba gen ka ba ko ba ka tu fe ko antanga ali ko ni ay ko deni banebe ka furu chema ko bare no ay ba gen ba fana tatola ka be tu fe ba fana sumo ko yante me ka chede ay ni kuma la mede deni munun salon ke na o ka be tabalma mi fo ba fe ko ayi
deni sigira ka taa furu la amake alla ka sura manda nyesa bon abe ka terrorisme munun gesan mali ku gen u ka fo ko be do Algérie fana ka fo ko yante Algérie ka frontière fermée Mauritanie ka frontière fermée ni mali u bunte Algérie ku bunte Mauritanie ku bunte a benala chambi lafia alla ni dia armement besan angen me kele kenna me ka tiende fana tant que nous en tant qu'Algérie ma kono jeanya Algérie nous kono jele Algérie clé ye susu fagalandi atena klani donc on m'a préparé kele de kama 600 na ñu srambo bunte na ñu srambo bunte ma kele ken me mesina parce que na ñu gogo boli ka taka dugu dori la ça dit faut sraka tega wula de quoi tant que mogo do be ka u bismillah ambe me kele na nanga ima yanga sorosu de la ka do Mauritanie wakati to Mauritanie ku meninga kele blana ni terroriste bolla ka do Mauritanie ni tara do ba fo ko Mauritanie ka do de fa on a la tio kele be bon ne fle ka solution de fa nyana ta solution B mais mo ko no fini ni do nyogoni billahi ta la na yan ko no je ya nyogoni Nigeria ka son Algérie ka son Mauritanie ka son Benin ka son an be kan tege di nyogoma Malien billahi ta lahi klefla na ma baka fu mo ko tout mais vidéo bla orandu sube ka tien ko wallahi sari mo gon fi do ka mo go jugu bla kata mo wala mo go fa quoi Algérie ni Nigeria be kan bara indeke ça fait mal hein ala ka nyuma bola an segena de ala ba do akira ba do an segena wallahi France ba la o tien mais plan mundo u chamani to bu fana be bara kede ala fen do be an no mba fen do fana ira awla a fen do be mulu an no mba fen do boka yola samno vous me donnez une seconde voilà nye fen do ay de bali ban fio wallahi ay na me de malien be kan na me ni tela me Qui finançait toute l'Afrique de l'Ouest et notamment qui a fait tomber Kadhafi? La France. Et là, on était payé par le Qatar, on y reviendra. Mais quand on fait tomber Kadhafi, on fait tomber tout le système de santé du Mali et du Niger. Parce que les centres de santé intégrés sont appelés les CSI, qui sont en brousse, les petits trucs en brousse, étaient payés par Kadhafi. Kadhafi savait très bien qu'il fallait pas, qu'il fallait maintenir ça pour éviter qu'il y ait une montée de la population. a bela jele ni mesan uya daba kamadi ube libi ci domna mali ci ko kumbuka programme na Burkina bala Niger bala uya daba kamadi magoro foire bi joko anga foko anga yafa de lulu fe kanga foko lu merci ka foko merci kan fa fa kan ba fa ko merci ambe video bla ambe